Amini joro o bana jagokɛlaw ni diɲɛ magobatigiw la an bɛ don min na i n'a fɔ bi ala ni kuma e frère cargo express ale sababuya la k'u cogo sini jamana o kɔnɔna la ka se ka africains ni ka olu lafiya minan ci o la i b'a fɛ ka i ka minan ci kana ba Maliba o kɔnɔna la k'a ci ka taa Côte d'Ivoire, Togo, Congo RDC, Congo Brazzaville, Mozambique, ale ni Angola kuma e frère cargo express be i ka minan ni ka a emballé fo k'a ɲa k'a ci ka taa i sɔrɔ i sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ i ma degun sɔrɔ a la ka sɔrɔ i ka minan ma dayɛlɛ ka sɔrɔ i ka minan fana ma tunu o kuma la aw maa minnu fana bɛ yen nɔ ko aw sigilen bɛ ba Maliba o kɔnɔna la aw b'a fɛ ka wari ci ka taga Chine jamana kɔnɔna la ka minan san ni k'a ci kana di aw ma Mali kɔnɔna la ka sɔrɔ aw ma tɔɔrɔ kuma e frère cargo express bɛ aw ka ci bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ aw ye ka aw to aw sigiyɔrɔ la ni ka a ci kana Mali o kɔnɔna la n'aw b'a fɛ ka kunnafoniya wɛrɛ ka o sɔrɔ a ko kan a ye kisima ka nɛgɛjuru sira a y'o banba 0086 13 72 80 20 264 kuma ale ka nɛgɛjuru sira 0086 18 52 02 14 547 Mali la yan nɔ Boubacar Kane ale ka nɛgɛjuru sira 78 44 44 42 Mamadou Jabi ale ka nɛgɛjuru sira 71 86 86 02 kuma e frère cargo express ka ito Mali la yan nɔ ka wari ci ka taa Chine jamana kɔnɔ k'i ka ci ɲɛnabɔ olu de bɛ se ka o k'aw ye damu ani lafiya kɔnɔna la o kuma la a y'u ka nɛgɛjuru siraw banba walasa aw bɛ se ka lafiya minan ci ko la cogoya min na. Bi arabai avril kalo tile 17 san 2024 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen na bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati o cogoya la kunnafoni ale waati selen ne a y'aw bisimila. Fondamnala bi an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye avril kalo tile 16 san 2024 kulubakaw olu fɛ yen nɔ a ye Niger jamana ɲɛma ale ka cidenw ni ka u bisimila ni o ɲɛmaya kun bɛ Mahamada Mustafa Banke ale bolo ni ale ye u ka taji ministre ka taga se sanu ani kuranko ministre ma u na kun ye fɛn min sa o de ye kana an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale kuma ɲɔgɔnya min ni u ka kan ka taji litiri miliyɔn 150 ni ka o de feere anw ka jamana o ma walasa an ka kuranko koɲɛ olu bɛ se ka nɔgɔya cogo min na u bɛna a litiri ni k'a di an ka jamana ma se wari dɔrɔmɛ 6 ani a kunkan fɛn. Anga jamana ministre ni ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation o fɛnɛ do ni o ye colonel Abdoulaye Maiga ye kunu anga cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale ka ci sira fɛ a kɔni taara ni ka taga Kidalikaw ka dugu o kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya sa Kidal marabolo ɲɛma a taara ni ka taga baarakɛminɛn dɔw ni ka o di o ma an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale tɔgɔyara ni a dira général Gamu ale ma ni ale de ye Kidal marabolo o ɲɛma ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn minnu kɔni dira Kidal marabolo ɲɛma ale ma a bɛ tali kɛ bolimafɛn sen 4 ni o ye Toyota Hilux ye ka taga se subahana mansin o 5 ma imprimante a couleur ni a photocopieuse a kɔni dir'u ma walasa maa minnu bɛ yen nɔ kɔni ni olu mana segin ka na baara daminɛ fɔlɔ u ka baaraw kɔni bɛ se ka nɔgɔya u bolo o cogoya min na fɛn min ye général Gamu ye a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale yɔrɔ la ka sababuya kɛ ko nin wagati in kɔnɔna kɔni bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ jamana ale bɛ lahalaya min kɔnɔna la k'a hakili kɔni bɛ Kidal la kosɛbɛ. Ministre bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ kɔɲabɔ olu ɲɛnabɔli ma ni o ye Abdoulaye Diop ye ka taga se an ka ministre bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinnen bɛ an ka jamana sɔrɔladon kɔɲɔ olu ma ni o colonel Sadio Kamara ye ni maa fila ninnu kɔni bisimila i la fɛn min ye jamana ɲɛma min bɛ yen nɔ ni o ye Mauritanie jamana ɲɛma ye a ka palais o kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko nin ministre ninnu kɔni taa kun ye an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ale ka ci kɛrɛnkɛrɛnya ni ka taa ka t'o ɲɛsin Mauritanie jamana ɲɛma ale ma. An
Anga waribonso syndicat ulu kɔni y'a yira k'a fɔ ko tun kelen do nin ka barabila nin ka o boloda n'o bɛ tari kɛ lɛri 72 barabila o kan u kɔni y'a yira k'a fɔ o barabila in kɔni u y'o a ɲɔngiri an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ k'a sababuya kɛ kumaɲɔgɔnyaw kɔni tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ min ni bɛn ka fɔ kɛra fɔlɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ o kɛra kunu avril kalo tile 16 san 2024 Amadou Ba ale ye kunnafoniya ni ka o cari k'a yira k'a fɔ ko nin wagati in na kɔni u y'u ka barabila ni ka o ɲɔngiri. Dialogue intermalien ni o ye maliyɛndenw ka sigi ka kuma ni ɲɔgɔn cɛ tɔnbɔkutukaw olu y'u ta kɔni ni ka o daminɛ u ka sigi ka kuma o kɔnɔna la sa bɛɛ ani kelenya kumaw kɔni o kɛra a fanba ye ka tɛmɛ maliyɛndenw olu ni ɲɔgɔn cɛ a kɔnɔna sa nisɔndiya caman bɔra a kɔnɔna la ko wa tuguni fɛn min ye gɛlɛya min bɛ u ka sigidaw olu kɔnɔna la u ye kuma falen kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o gɛlɛya olu la walasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ o gɛlɛyaw la cogoya min na. Kunu avril kalo tile 16 san 2024 nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛnen ni sanga 30 ye wagati min na bolimafɛn minnu n'olu bɛ maaw ta ka taa n'u ye dugutagaw la o bolimafɛn ninnu kɔni tun jasolen don maamarɔfɛntigi dɔ olu fɛ minnu n'olu ka baara ɲɛsinnen bɛ karogɛlɛn diinɛ tigilamɔgɔw olu dɛmɛli ma koro ani bankasi o sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya sa sɔngoyiba sira la serew olu ka fɔla sa ko ni maa ninnu kɔni bɛ sira ni ka o de tigɛ bolimafɛn bolilaw olu la an ka fintigilakaw olu la dɔnniyala wagati min na nin waleya jugu in na sa olu kɔni teliyala u ye pankuru ni ka o ta ka ni maa ninnu ka u dɔdɔdɔ u kelen k'u dɔdɔ wagati min na sa u ye pankuru kɔni ni ka o kɛ ka ni maa ninnu ka u bunte walasa u bɛ ka waleya jugu min kɛ dan bɛ se ka sigi o la cogoya min na u kɔni jatigɛ kojugu u bolila ka taga ka u ka su dɔw ni ka olu to ka tila ka taa ni ka u ka banabagatɔw ka olu fɛnɛ to bolimafɛn minnu ni olu jɛsɔrɔ u fɛ sa o bolimafɛn ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen o labilala foli taara ni ka ɲɛsin dugulamaw olu ma ka tila k'a yir'u la k'a fɔ k'u ka to fintigilakaw olu kɔ n'u ye waleya ni waleya min bɛnta tɛ u ka fintigilakaw ni ka olu wele. Furu 76 o sali de kɔni laɲinina furudenw olu fɛ kiriso o la ni o ye Kulukoro kiriso kɔnɔna ye san 2023 tɛmɛni o la kunnafoniyaw olu dira u ka san kunnafoniya ale senfɛ dɔgɔkun tɛmɛni o la u ka fɔla ko furusa 76 min ni ale laɲinina u ye 42 ni ka o de lase a 42 kɔnɔna la sa 4 bɛ yen nɔ olu kɔni u banna ka o furu o sa a tɔw la sa fɛn min ye 2 ye o kɔni bɛ yen nɔ u yɛrɛ kɔni ma satugu ye o furu o la o ne a ɲɔgɔnna wɛrɛ. An ka dulaci kɛnɛ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Mamadu Konate ale kɔni lakurayara an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛmaa ale fɛ ni o ye kolonɛli Asimi Goyita ye u ye a baara kɔni ni ka a kolomo kari a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 15 tɛmɛnen ni sanga 30 ye wagati min na. Ka kɛ ni kuranko gɛlɛya ye an ka jamana o kɔnɔna la yan nɔ fɛn min ye kuranbaaralaw ye ni o ye manatali ka taga se felu kuranbaaralaw olu ma olu y'a yira k'a fɔ ko u bɛna tile 2 baara bila ni ka o kɛ min n'a kan ka daminɛ sini alamusa o la manatali ni feeru baarakɛlaw olu kɔni ka baara ɲɛsinnen bɛ OMVS o de ma u y'a yira k'a fɔ ko n'u ka laɲiniw kɔni olu ma sabati baarabila in kɔni u bɛna a boloda baarabila min n'u a sɛbɛnfura bila kabi avril kalo tile 2 tɛmɛnen min ni u ka laɲini kɔni o ma ta bala u y'a yira k'a fɔ ko u ka laɲini ye kuru 22 de ni dama don a kuma la dɔ bɛ fara u ka baarabila ale kuntagala kan. An bɛ taa kɔ kan kibaru la yanni an ka kunnafoniya an ka o datugusa fɛn min ye Senegal jamana ɲɛmaa ye ni o ye Basiru Jɔmaye Fayi ye ale kɔni ye a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ kunu ni ka taga bɔ ɲɔgɔn ye ka o kɛ muridiw ka kalifa général ale ye ni o ye Seri Nɛmutaka Basiru Banke Tubakaw olu fɛ yen nɔ nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye a ka i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ kabi a kɛra u ka jamana ɲɛmaa ye wagati min na nin bɔɲɔgɔn ye kɔni kɛra nisɔndiyaba ye u ka kalifa ale bolo min ni a ye duwawu don kɛ ka ɲɛsin fanga ale ma.
mali kunnafoni jabaran na jabaw aw kulo garzigari kana ni kunnafoni damadama bi ni ga daw kelengela bela jinin kulo ga nala manga joana aw ni nyame nyo soro shini inshallah kunnafoni kura ulu keneka aw kambe dona na tawla